An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la setuma bi ye dɛnɛ ye dɔ furancɛ daminɛ dɔ wala don bi dɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo 5 na mɛ kalo don bi o tile 9 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ o selifitinin kalo ye an baladan k'a fɔ bi o tile 9 ye jate la san kalo 10 don hijira san 1443 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔba ye o kɛra an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ ka se ka dɔn k'a fɔ Mali kɔri k'ale bɔ yan ni k'u kunda n'a ye jamana kɔ kan na feereli yɔrɔ senfɛ Mali kɔri camanba k'olu sera ka bɔ Mali kɔnɔ ani k'u kunda Laginɛ u sera Laginɛ an ka ministre n'i y'a sɔrɔ maa ɲɛmaw yera kɛnɛ kan kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi lakanabaliya hukumu kɔnɔ na kumaw cayalen bɛ bi kuma caman b'a la k'a fɔ bi jɛnɛ marabolo ma dɔw y'a yira k'a fɔ gɛlɛyaw sira ye dɔw y'a yira k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi sanji sɔmiyɛ kɔni ale baaraw bɛ ka daminɛ ka ban o waati kelen kɔnɔ na san kasara kɔni o bɛ ka daminɛ yɔrɔ ni yɔrɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la sogolokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an b'a lɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yirala k'a fɔ min ye dɔgɔfuranya tɛmɛnen n'u ye wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o taara ka ɲɛsin ye ma a ko kɛra so ye ni ka se ka tɛgɛ da maa dɔw kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Yanfoyila marabolo min ye ka dɔn k'a fɔ sanjiko kɔni k'a ye kasara kɛ ye min ye ka dɔn k'a fɔ sibirido ye a yirala k'a fɔ ko sanba dɔ kɔni nana Yanfoyila n'a lamini kɔnɔ na ko san in kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ bonyana n'i y'a sɔrɔ o ye sanpɛrɛn k'o kɔni ye denmisɛnninaka dɔw maa saba bonyanko kunnafoniw na san in kɔni kasara ko a kɛra so ye maa saba in na ko kelen kɔni o ni tora maa fila kɔni olu yɔrɔ jɔngina an bɛ waati min na i ko bi ko fɛɛrɛ sera ka kɛ ka se olu ta ka taa lapitani olu ta kɔni k'olu kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛya bolo kan bɛ waati min na nka kelen kɔni o kasarala nin na maa caman ka fɔ la k'an bɛ yɔrɔ min na i ko bi san kɔni n'i y'a sɔrɔ bi ɲinɛsan in kɔni na i ka dɔn k'a fɔ ɲinɛsan daminɛ cogo ko maa bɛ se k'a fɔ k'a bɛ kɛ kasara se yɔrɔ ni yɔrɔ maaw bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ ni k'u hakili t'u yɛrɛ la fɛn minnu na o dɔ i ka dɔn k'a fɔ dugalemafɛnw walima ka taa se tasa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ mɛrɛ n'olu bɛ yegere yɔrɔ jan fɛ maa caman bɛ yen k'i ka dɔn k'a fɔ sanjiko jateminɛ kɛbaw olu caman yɛrɛ k'a fɔ ɲinɛsan kɔnɔ na ko maa caman k'i janto nin na k'o sɔrɔ kɛ kaba kɔni k'a ni fanga de bɛ ka na ɲinɛsan kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka san d'a ma san min bɛ yen n'a bɛ kɛ ɲɛnɛkɛsan ye Ala k'an kisi san kasaraw ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ jɛnɛ marabolo kɔnɔ na kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ kabini waati jan dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ ko lakaramaya kɔni k'a bɛ ka wara ye o ye kɔrɔfɔ n'i y'a sɔrɔ maa caman tɛ ɲɔgɔn sɔsɔw la nka min ye kunna sini ka na kunungo fɛ lakanabaliya min n'a kuma bɛ senna kunungo ja dɔw yera k'a yɛrɛ k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni k'a bɛ jɛnɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ min bɛ yen n'a kɛlen bɛ kasara ye ka ɲɛsin sigidalama caman ma o waati kelen kɔnɔ na ka maaw t'o la kunnafoni wɛrɛw kɛla ka ye bɔlɔlɔ sanfɛ la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni kuma minnu b'a la k'a fɔ ka ɲɛsin jɛnɛ ma ko mankutu tiɲɛ don jɛnɛka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kan ka se ka kunnafoniw cari u y'a yirana k'a fɔ fɛn minnu b'a la k'a fɔ bi tiɲɛ na la ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni o bɛɛ jɛnɛ n'a lamini kɔnɔ na jɛnɛ lamini kɔnɔ na dugu dɔw bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ nka min bɛ k'a fɔ ko bɛnkanni dɔw kɛra n'a bɛ ka fɔ fɔcogo dɔw la ni gɛlɛya dɔw ye k'olu kɔni tɛ o kalama a ma fɔ k'a ma kɛ nka an ka ɲininkali sera maa minnu ma olu y'a yirana k'a fɔ k'a kisɛ t'olu bolo kunnafoni caman bɛ minnu kun dira an ka ɲininkaliw kɔnɔ la an ma se ka tɛgɛ daw kisɛ k'a don nataw kɔnɔ na ni sɛgɛsɛgɛliw ye min di o ma kɛ fɛn min ye kunnafoni nataw la olu bɛ daw tulo kan an bɛ dugawu kɛ n'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ an kana ɲɔgɔn ja tigɛ ni kunnafoni min bɛ yen n'a bɛ maaw kɔni b'u ja kan nka n'a bɛ ka kɛ fɛn min ye kunnafoni fana ye an ka sabali an ka n'o dogo an k'o di sanga an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana maa ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ kɔri kɔni tiɲɛ la ka ɲinɛsan kɔnɔ na ka fɛɛrɛ balilen kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen o n'a tabalilen kɔnɔ na anw kɛlen bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ ye kɔri la fɔcogo la ka fɛɛrɛ bɛ kɛ kɔri min bɛ yen ka se k'a donni ka taa n'a ye jamana kɔkan na a bɛ se ka san cogo min na n'i y'a sɔrɔ ka segin ka na n'a ye sanko ɲɛta o bɛ se ka sabati kɔri wari a nafa bonya kama i ka dɔn ko wulikajɔ min bɛ sen'u fɛ a yirala k'a fɔ ko nin dɔgɔfan ɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko mobili dɔ wulila ni Mali kɔriw ye
olu taara ka ka fɔ Laginɛ kuma min na n'u sera ye an ka maa ɲɛmaw yɛrɛ yira kɛnɛ kan o sen fɛ ministre b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ka fɔ sirabakow taa ni kɛ Segu ma n'i y'a sɔrɔ Danbɛlɛlakaw furumuso ye Madina Sisoko olu tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ ale ye kuma min fɔ ye an ka ministre lamɛn. Ne ɲagalilen don ko in na parce que Mali ye min kɛ ɲina a ka dɔgɔ jamana la. Mali taara fo 778 000 tonnes de coton graine an y'o de sɔrɔ ɲina. Donc coton graine dun n'i y'a sigi sigiyɔrɔma la Mali kɔnɔna na ale bɛ min ta Mali musakako la a ka ca. Donc Mali datugulen don a serike 7 bɛɛ la. Anw nanen filɛ nin ye nin y'a première fois ye a ka ca san 23 ye Mali kɔɔri kun ma tɛmɛ Laginɛ fɛ. An nana ni Mali kɔɔri ye ani sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ministre sow bi yan ani jagokɛlaw ka ministre sow ka fara ne yɛrɛ kan ani an ka mobilitigi minnu bi yan k'a fɔlu ɲɛna sisan nin ka kɛ ko daminɛ ye nin kana kɛ ko bilalen an k'a ta kudayi an b'a ɲini mɔgɔw fɛ an balimaw fɛ opérateur minnu bi Laginɛ opérateur minnu bi Mali la yan u ka fara ɲɔgɔn kan u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko daminɛ don ni gɛlɛya fɛn o fɛn kɛra a kɔnɔ maa si m'a lawula kama ko n'a tɛmɛ bolo don komi ko daminɛ don an ka essayer an ka sira min bi Mali ni Laginɛ cɛ n'o bi Mali dɛrɛndɛrɛma ka taa bila Kouaji sanfɛ u k'u fara ɲɔgɔn kan an ka o sira in matarafa. An balodan k'a fɔ ni tun ye ministre Madina Sisoko ni tun ale kan ye Danbɛlɛlakaw furumuso o kɔfɛ ministre min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ bɔnɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛnɛ bagan mara mɔni o sabatili ma an ka jamana kɔnɔ na Modibo Keita ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye kuma min fɔ ye o filɛ. CEDEAO a binna an kan k'a fɔ k'an ka marchandise tɛ tɛmɛ CEDEAO pɔriw fɛ. Laginɛ bɛ CEDEAO de la. Laginɛ ko Mali ni ale ka farankali bɛ cogo min na ale tɛ se k'a ka frontière datugu. Donc o bɔlen kɔfɛ président de la République a délégation bila ka taa Guinée ka taa Mauritanie ka taa port prospecter. Coton de marchandise gazin pour ka kana tiɲɛ u ye magasin dilan ka a bɛɛ kɔli ma. Donc bi an bɛ yan ka camion 30 de bila ka taa Conakry. Laginɛ port o y'anw ta de. Ne yɛrɛ bɛ exemple dɔ ta ne delila ka taa Laginɛ port la. N ye présenté à l'avantée k'a fɔ ko n ye maliyɛn ye u y'a fɔ ka don ko ne ka port de don ko n tɛ papier si ta u ma badge ɲininka n na u ma foyi kɛ ka don ça c'est un exemple di ko anw ka port de don an ka don an ta de. Donc o min filɛ sisan Laginɛ port de ka surun an na ka tɛmɛ port bɛɛ kan o fana tuguni u ye siraw bɛ ka siraw dilan waati sisan sira bɛɛ bɛ ban an kɔni b'a ɲini min don sisan ko fila non seulement an balimaw don u ka surun an na ka bɔ yen tuguni janfa in min kɛra an na u ma sɔn ka tugu janfantiw kɔ Mali mɔgɔw k'u jija cogo bɛɛ la Laginɛ port kana bila tuguni. An balodan k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye min ye Modibo Keita fɔra cogo min na an ka jamana basigi na lafiya u bɛ sabati sira o sira fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balodan k'a fɔ ka kɔn seli ɲɛ min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na Segu gouverneur kun taara ka fara ɲɔgɔn kɛ kuma min b'a fɛ ɲɔnɔnkaw fɛ k'o fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sigidalamaw ye donsow u bɛ baara min na min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye ale hakilila ye gouverneur da sera o ma kɛnɛ kan o min kɛra maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko taama min kɔni kɛra gouverneur ye kuma min fɔ n'o ye Segu gouverneur ye k'a ka kumaw camanba bɛ yen minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye farifa ta ka ɲɛsin donsow ma dɔw ko k'a ye donsow kɔni ka kuma f'u ma kuma min bɛ yen n'a bɛ sɔrɔ k'u galabu kari yaasa ka nin bɛrɛ pratique d'a ma min ye Yusufu Toloba ye Dana Masagu olu ka cɛba min y'ale ye ale yɛrɛ ye da s'a ma k'a fɔ baara min kɛra kɛcogo min na Yusufu Toloba ye kuma min fɔ o taama in kɔnɔna na o filɛ. Seli kɔni tɛmɛna a sun tɛmɛna jumadon ɲɔnɔ faama yaalala ɲɔnɔ mara kɔnɔ Segu mara kɔnɔ a yaalala a kumana tuguni a kumana donso yɛrɛ kan faama o faama min bɛ jamana nin mara n'a i b'a fɛ ka jamana nin mara ne ka laɲini ye min ye i ka taama kɛn kan ɲɔnɔ buya wɛrɛ donso minɛna ka u kunkolo tigɛ ka u ɲɛnɛma yɛrɛ jamana ka tila ka u kunkolo tigɛ ka yɛrɛ jamana a ma kɛ wa jɔn de kumana kan a Segu faama an bɛ min ɲini e fɛ i ka jija e ni donsow ka bɛn maa o maa e ko i b'i disi da donsow disi kan a to e bɛ taa ka an kɔni to yan mɔgɔ minnu bɛ dugu ci olu y'a fɛn o fɛn kɛ a dagalen don olu ka marifa bila kuma to fɔ dɛ fo mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ la kan a maliyɛnw n bɛ min fɔ aw ye aw kunkolo la caman hakili la ko donso ma kan ka lakana kɛ Segu faama ne bɛ e de ma n'a i y'a sɔrɔ Tarawele min y'a yira ale tɛ a ka danfɛ bila ka marifa mugu kɛ ka a yɛrɛ fa Sikaso kɛba Tarawele n'a i y'a sɔrɔ e ye a bɔnna ye i ka e kɛsiri dɛ donsow ye ka to yen
an ye Mali dɛmɛbagaw ye an ti Mali jugu ye o jadisu nana fɔ aw ye doso ti mɔgɔ lakana aw y'a wo bila aw hakili la jɔn de bɛ mɔgɔ lakana n'a doso tɛ n'a aw t'a dɔn n b'a fɔ aw ye jamana min kɔnɔ mɔgɔ min bɛ mɔgɔ lakana doso bagangɛnna ninnu de bɛ jamana lakana doso kɛma fɛn min ye bagangɛnla b'a ye n'a aw ti jamana nin dɔn n b'a fɔ aw ye ninnu bɛɛ kɔfɛ subaga bɛ na jɔn de bɛ jamana lakana n bɛ min fɔ aw ye Mali faamaw n'a aw ti jamana nin dɔn aw bɛ jija ka jamana nin kalan don min ɲɔnɔ ni bafo bɛ na attaquer don min na mɔgɔw bɛ labɛn na dosow y'a segi faama wele ka ɲɛfɔ mais a ma fɔ lakanabaaw ye a doso n bɛ min fɔ aw ye aw bɛ jija ka commandant zone ka numéro ta n'a aw y'a kojugu ye yɔrɔ o yɔrɔ a ye commandant zone wele aw b'a ɲɛfɔ a ye n'a a ma a ka baara kɛ o y'a kɔngo ye aw ta ye fɔli de ka mɔgɔ ka na baga an ma an kana ale kɛlɛ kɔnɔ o kuma t'a la a jamana ni kɔnɔ mɔgɔ min y'a maire gɛn min y'a école maître gɛn n'a i y'a sɔrɔ doso do maire ninnu ka bolo kɔrɔta école maître ninnu ka bolo kɔrɔta faama o faama min bɛ yen u ka bolo kɔrɔta ka ɲɛ mɔgɔ minnu bɛ ninnu gɛn wulu yamaruyalen don u ka kan ka marifa mara mais doso ma kan ka marifa mara ko doso ma kan ka mɔgɔ lakana doso ma kan ka mɔgɔ lakana ne est-ce hɔrɔnkan de est ce que aw ka danbe dɔn doso ma kan ka mɔgɔ lakana fo i ka du kɔnɔ e de ye ɲɛmɔgɔ ye i ka kan ka mɔgɔ lakana a ye wo bɔ aw kunkolo la seli tɛmɛna koyi mɔgɔ minnu y'a fɔ ko u bɛna doso attaquer u bɛna suraso attaquer ni u k'aw labɛn dɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yusuf Toloba ni tun ye kan ye kuma tɛ dɔ ye ka yira k'a fɔ bi bi in na kɔrɔfɔ minnu carilen bɛ ka yira k'a fɔ ka lagosi ta ka ɲɛsin dosow ma k'o de ye fɛn ye fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ma di olu ye wa u bɛ fɛn min fɔ fanga bɛɛ k'a dɔn gɛlɛya fɛn o fɛn nana ka ɲɛsin faamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana marabaaw yɔrɔ ni yɔrɔ n'o dɔ ye lakɔli karamɔgɔ ye n'o dɔ ye fanga ka cɛsugu yɔrɔw la olu minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ko doso m'u gɛn dɛ jariwala tigilamaw de kɛra so ye ni k'u wuli ka bɔ yen n'a fɔra bi jariwala tigilamaw ko marifa b'olu bolo ko fɛn tɛ fo la n'a fɔra doso bɛ ka marifa ta u ka sigidaw lakana nin kama k'e k'a dɔn olu ni surasiw kan ka kɛ hakilila kelen kan ka tila k'a yira k'a fɔ ko bolo bɛ da u ko ɲɛma k'o tɛ hakilila ye hakilila min n'a bɛ bɛn kɔrɔfɔ kunba de ye nin an bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi na lafiya bɛ na sira o sira fɛ ala kan ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen min ka dɔn k'a fɔ Sogolo o ye dugukɔrɔba ye fɔcogo la maaw k'a ma ko Suala k'a dɔn k'a fɔ nin dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in na lakanabaaw ye wulikɛjɔba kɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ larawuli baara la o sen fɛ k'u donna Sogolo o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛn tarata araba alamisa an ka lakanabaaw tɛmɛna ka taa Farabugu yɔrɔw la u segintɔ la Kokura an b'a lɔn k'a fɔ jariwala tigilamaw ye gɛrɛ ta ka ɲɛ s'u ma ka bɛn ni Sogolo yɛrɛ ye e ka dɔn ale donda ye o kɔni kɛra so ye k'a kɛra Bilisa Ɲami ye o ko sen fɛ an ka lakanabaaw tilala o la u ka wulikɛjɔw sen fɛ maa dɔw olu minɛnen bɛ nin waati in na Sualakaw y'a yira k'a fɔ kuma caman bɛ fɔ k'a fɔ k'olu kɔni olu ni jariwala tigilamaw k'u tɛ ɲɔgɔn kalama u tɛ ɲɔgɔn kalama sini yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Suala dugu ɲɛmaa dɔw b'an bolo nin waati in na e ye jɔnni ne ko Sogolo dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na wulikɛjɔba taara ka ɲɛsin Suala ma a ko kɛra cogo di lundi surasiw nana sugu kɔnɔ u ye du minɛ u ko de jama don ɲɔgɔn na u taara o la jeudi k'u tun bɛ segin ka bɔ Farabugu minnu wulila n'u ye Tomamugu sira la Sogolo pont kɔfɛla in na o kɔni na u donna dugu kɔnɔ fana a kɛra bɔgɔli o bɔgɔli u taara ni mɔgɔ 14 ye muso dɔ kɔni bɛ u ye kisɛ don na yɛrɛ musokɔrɔba yɛrɛ don k'o faga u ye fatɔ 2 faga a kɔni kɛra Bilisa Ɲami ye bon le vendredi u nana o la yan an kɔni ma foyi faamu na parce que olu yelen de bɛ anw ɲaani sɔrɔdasiw n'olu yelen taara kɛ nin ye an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min Sogolo évidemment dabi a sinati yan kamana guwa dan do bi n'i ye Sogolo jateminɛ Mali président fɔlɔ fa kalan na yan n'o ye Dagabɛ Keyita ye o de ye Modibo ye Sogolo sɔrɔdasi kan 1960 o ye sɔrɔdasi kan sɔrɔ o sɔrɔdasi kan de transféré la Jabali gendarme dun bɛ sa don min na hali Sogolo musow bɔr'u nɔfɛ an de y'a su bɛɛ ta an de y'a banabaatɔ bɛɛ ta rapport bɛ na tuma min o y'a sɔrɔ an de y'a bɛɛ su don an kɔni hakili la an ni sɔrɔdasiw ye kelen ye ni nin taara bɔ a kɔnɔ an kɔni bɛ mun ɲini u fɛ Ala kama kira kama kɛlɛ in kɔni ban sira u kɔni ka d'an ye nka kɛcogo u k'a lajɛ maa 14 mun taara bi mɔgɔw b'a la u bɛ san 80 bɔ o bɛ se ka marifa ta wa u dun taara fo Bamakɔ de olu bɛna tila cogo min na Ala dɔrɔn de b'o dɔn anw t'o cogo dɔn bilen an b'olu nɔfɛ ɲɛmɛ sɔrɔ a la sisan a fɔra k'a bɛ tribunal kɛ bolo kan an dun b'a dɔn anw dalen don a la an b'o sɛrɛya an bɛ kale Ala la olu tɛ jadi cogo di suraka cɛ 4 b'a la u nana ni bin de ye u bɛ bin de feere ka balo a la a tɔ kɔni ye Sualakaw ni déplacé du baara wa déplacé ninnu an ma na n'u ye gɛlɛya de y'a kɛ Sogolo de ye duguba ye arrondissement na o de ye chef lieu ye
déplacé bordé de faladia ni ambe tara dunya na tuguni abanga bada wale ali bi angun bayi ni ka laje barai uka ke to laje halibi to tan ko ni faya kare tani de akoko ni swala sa dan drabi swala ka berom na bi kam swala sigira ni nyomete mali sharia cité ni abseka foko swala ya kin anti kelefe ngo bita dumna swala tumbiru ela jumare aka keleka medu swala to bi keleka ka mine ame keleka swala onga ko bi yema seta unya bi marfata mbulo bi fangata unabi angoni bi ala deli abseka bantu mu namta zutra kono senegala damadu anga furu mine nindubi anga kila mu no furu boru nananti amtami do ka fola ko jari wala tigla ba no kubu do shola ka munumunu zaloke usago ma ko nu ye mali sura su kuna fondo ku bita olu kuma we chenwa nda fongalo do de sala dugubado dugukorodo déplacer de ber ma qualité bebola ni ma qualité bebola am se ko dowa donc ni ko la ko ni tike ibika ngalo ndigala ala de badon an kun ta kalama ka fo ni ndi jadi si ni marfa sala ude la kana ngam sir ko no kulu mena ku buna wajuli ke nangal ma menyo fa mu tara angol badu bayorobe me tafu bina défilé ni son ka sogulu ma fo atta me kede dalu tene bulala kum se kala kali o adama de ni tumo ma fa ka sara dalu bi butu ko maraw ko na la yinoro la ko yoro chama be bi ko jari wala tigla ma utise ku jala gela ka do dugu ko na ko nga ko shola mara dugu chama be ku bu do ko ma ka do chiko na ka boy ko ma ka do chiko na ali mali sura suye gela la ma mi sura ko sayina ko kuna funu tumu bulo ka fa ko mali sura su nana ka teme do ka fula ko tna ke na sura o de ka mali kele ka ko kuna funu bu bulo wa na fara ko dubi sura su ka son fuyi o tan na lo nya parce que ko mo be yorobe o ti sala da mayu yoro mara fa ci te bi nu ka ma do te ngani ulubo o kuna furiji mambo ke sala ma fa te ko nga o ma ka do sala ka do mena na ko sani na ka ta na ufe parce que ay kuna fundi sala suma jenu yo mena ta no e jadi su kuna funu ko ni biduma anyero mba fango kuna funu biduma de nga sala se ti gundora o mobli muga mobli bi wora mobli bi wula o do yorra gundora absika ke abufuyi sabi jama ko de du adama de kaya e shola marabulo dugu do nyemaye do ba fo ko shola ka ye benyo ya ta uni jare wala tigla mo nyonje o kuma chenwa o kalu engagement o me kawni dal wala tigla mo je o tei ko ni ya ni watela ko anga gurmu shu danga du ti me jenai ba tra rebe balola ngwan te kadu ame je ka saruye ina me sirike be foi kaya angul ngwan te kelefe ante te lula ante te sorasula ita kalama ka fo bengan tara jare wala tigla mo ni shola chewa walma amakere de ameke de fie o teka ka ne mudo ameke o meke ne medala ni alu yorubu songa fo ku bunu nyina on fere wi mu ko faga yawo sele ke bo bara faso ma o dugu mu bayi ni ke serfile o buta engagement ta todi ni mu ko were o ko ni teka ke so ni mo bo kalama patene sala ka re on mina sera benye o de ko kera to tai mini mu ko faga ya ka ti butu kriterio tre o kera sala furo saka sala ya ke mu ko mina ka fo radio la mi kari fa ka fa alu bi faga do mu tada ka faga ko de ko sala ka de taraf flaw jiro la dagar bakana o de jajan paylo nu faga li nu sare re a fo radio la an globala ko be alu ta to se ma to ya faga a fo ka kere burbo bore data bilalo ya nyaro di o keren de na yafe shugula unna ka faga ka buli ni falo fale ke shalu ya ko tura o de fore ke ya dale be dugu du na de la u be dam su chere kana le faga ka ti faga lu kun kere yon angol bayi sura ju faga mo mu tara ku bla ala ka majali sute angol sere amba fo jena ameta fo lara luta jadi si ame mu yilu fe ukato anga be nkelenge se gaban lota totaw na de na on tora ta on ti tigene anga foro be bia betura ka ke jiri am sirante se gadla mi mu ngon fe gouvernement reka laje mi isaru laje yoro butanga da salaka gabsu jara sugulu gelenge ka bako e amela jeli bulu ande jadi siye shara ta jadi si duguye anga kuma na ko angeni keleke anga dugi ko angeni keleke anga mo ko angeni keleke ambo di kono la nyen era jadi su ugu dongu bo an vesra ju noru anga pon liberele do ma ci sigi marfaso mulo poita mulo sigimbe so sigimbe anga poina ugu bo fa ke tena ke tai fa go nyai ko tsangu ju gono nyai de so sigimbe asika siu so yanga duri labla amba ala di bulu ko gyango tuga mona an jedu kuma an de jedu yan anu de jera kama bi ni tuga mona ga jeka tati ngaka na do tuku kono autima nyini nga to wasa mbi sikin ku pro o majanya de sala nya tuku ba o tuga na de uga nyini sala tuku mi an di du jadi silan di ga do sori ma ne tuku di ambaloran ka foni tuye sala makoroba do kanye femi basigin lafiya ye anga jamana konana o bina sira fe ala kamali blu sirakan anga jamana ni ka kolusuma namburai ambaloran ka fo
malide dɔw kɛrɛnkɛrɛnna senegalikaw fɛ yen tuma min na y'an bariko sɔrɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ gɛrɛn tɛ sigilen an ka jamana kan o n'a ta bɛɛ an balɔdan k'a fɔ ko n'i ye sisi muɲu ko mana kun bɛ bɔ olu caman ko ten wa gɛlɛya in tiɲɛ dɔ a bɛ jamana kan o n'a ta bɛlile kɔnɔna na a ye kɔlɔsiw man kan i ka dɔn u jɛnen bɛ ni gɛlɛya in ye k'a sɔrɔ i ka fasoko kama dɔw b'u hakili di n'o ye chauffeur dɔw ye mali ni kɛrɛnkɛrɛnna senegali jamana ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ yen u ye kuma minnu fɔ an ka dɔw lamɛn. Amariko ye kalo 3 a kɔlɔlɔba de sera anw ma parce que fɔlɔ baara kun bɛ position min na anw yɛrɛ kun bɛ dɔɔni sɔrɔ mais sisan baara gɛlɛyara kosɛbɛ o tɛna sɔrɔ tɛ ka kɛ sariya yɛrɛ la anw man ka na ya bilen yɛrɛ parce que problème bɛ yɔrɔ min na anw fɛn minnu bɛ ka don ka bɔ anw fɛ i ka don u fɛ yan anw fana b'u de jɔ de an bɛɛ mago bɛ ɲɔgɔn na o an mago bɛ Senegal la Senegal mago b'an na. I b'a dɔn baara bɛ n'a waati de don an ka baara in ye fɛn de ye marché de a bɛ se ka waati dɔ la a bɛ giri waati dɔ la a bɛ jigin i m'a faamuya bon Amariko in kɔnɔ vraiment a kɔni kɛlen bɛ ka dadigi k'an na mais halisa an bɛ k'an débrouiller quoi. Donc depuis Amariko benna an kan donc an ka frontière bɛɛ datugu an ka kariw tɛ ka boli u tɛ ka don u tɛ ka segin donc an fana an kana to sigilen ten donc an yɛrɛ ka moto b'an bolo an bɛ ka kɛ telemani ye maliyɛnw b'a wele ko telemani mais sénégalais b'a wele ko cak-cak o ye taxi moto ye a tiɲɛ yɛrɛ la an b'an garisɛgɛ sɔrɔ o la tile fila in na an b'an garisɛgɛ sɔrɔ parce que an m'olu dayirimɛ bi frontière dayɛlɛ la donc vraiment a bɛ ka jan anw ka tiɲɛ yɛrɛ la u ka bɛn fɛn ko kelen na siɲɛ kelen. Amariko anw ye Amariko kɛ an ka intérêt dɔ de nɔfɛ o intérêt tant que an ma o sɔrɔ u kana da kalo 3 ma dɛ u ka continuer jusqu'à fo waati min y'u ja gɛlɛya min mana bɔ a kɔnɔna na an bɛ jɛ n'a ye Mali kɔnɔna na anw bɛ ka taa an ka minɛn san olu bolo komi an b'a san cogo min na ka na n'a ye mais minnu kan ka na minɛn san anw bolo dɔrɔmɛ kelen t'olu bolo ka minɛn san wajibi recette bɛ jigin parce que gɛlɛya de bɛ olu yɛrɛ kan ka tɛmɛ anw kan donc an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn jeunes ka se ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka kan kelen fɔ ala ka fanga di ninnu ma hali bi u bɛ sira min kan k'u dɛmɛ a sira kan Mali ka se ka bɔ bolo la Afrique ka bɔ bolo la. An balɔdan k'a fɔ ni tun ye maliden dɔw kan ye minnu bɛ Senegal jamana kɔnɔ na u y'a fɔ cogo min na basi lafiya yarabi ala faso nɔfɛ ala k'o sabati n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔba dɔ o bilala sen kan n'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jabɛti fɔcogola i ka dɔn k'a fɔ dɔw b'a faamuya k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ sukorolabana a cayara walima a t'a la dɛsɛ o sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ o baaraw sigira sen kan o sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ jabɛti tɔw kɛrɛnkɛrɛnnena olu ka i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu ɲɛma o ye Karifa Mayiga ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Parce que ni jabɛti tɔw taara dɔgɔtɔrɔso la mais a bɛ ɲini dɔgɔtɔrɔ fɛ a k'a fɔ u kana so in kɔnɔ mɔgɔw bɛ yan olu formera pour que ka ladili bɛ lase jabɛti tigiw ma jabɛti bɛ mun na pour que ka kɔlɔlɔ kunbɛn a tɛ minnu fana na pour que u fana kana sɔrɔ a bɛ minnu somɔgɔw la ani minnu ka sɔrɔ n'u yɛrɛ sɔrɔ u farikolo n'u kɛcogo an bɛ ladilikan bɛ d'u ma pour que u bɛ se ka jabɛti tanga cogo min an b'a ɲini mɔgɔw fɛ ani gouvernement fana fɛ parce que fura jabɛti kudayi de don donc a fura sɔngɔ ka ca kana mun bɛ dɔ ta mais ni arami fana nana o fana bɛna dɔ ta mais o bɛɛ tɛ don a la dɛ an b'a ɲini sojɛ gouvernement n'a bɛ dɔ bɔ fura importation taxiw kan pour que mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la. An balɔdan k'a fɔ ni tun ye Karifa Mayiga ni tun y'ale kan ye o kɔfɛ minisiri b'an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ o ye ministre délégué Umaru Jara ale tun bɛ kɛnɛ in kan ye Umaru Jara ye kuma min fɔ o filɛ. Ka yɔrɔ dayɛlɛ yɔrɔ min b'a to banabagatɔw tɛ kamana gan tuguni u bɛ se ka taa lamɛnni kɛ yɔrɔ min na u ka bana kunbɛn u bɛ se ka taa lamɛnni kɛ yɔrɔ min na ka se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ u bɛ se ka taa lamɛnni kɛ yɔrɔ min na yaasa bana min n'a y'u sɔrɔ n'u n'a kan ka balo fo ka s'u saya ma u bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na ka ɲɛ walima ka bana in kunbɛn a kana maa wɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ fiyewu o yɔrɔ dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na président de la transition tɔgɔ la k'u ka fédération ɲɛmaa fo ka u dɛmɛbaga ONG bɛɛ lajɛlen fo ka santé baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo sabula jamanaden kelen kelenna o ka kɛnɛya o de bɛ jamana ɲɛtaga ko fɔ ni ala sɔnna ma don n'a nataw la a bɛna région bɛɛ lajɛlen na surunya politiki min bɛ anw yɛrɛ bolo santé domaine na ko ka kɛnɛya surunya jamanadenw na fɔ togodaw la ni ala sɔnna ma hakili la jabɛtitɔw u fɛnɛ ta bɛna kɛ o cogoya de la. An balɔdan k'a fɔ ni tun ye ministre b'an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Umaru Jara ale min n'i y'a sɔrɔ ale ministre kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu corolen bɛ ka se ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin olu ma dɛmɛya hukumu kɔnɔna na a y'a fɔ cogo min na nin baara min filɛ ka sigi sen kan ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye hali bi kɛnɛya ko bunakun kan coronavirus fɔcogo la covid-19 a yirala k'a fɔ bibi na olu kɔni dɛmɛɲɔgɔnya baaraw olu bɛ sen na jamana maa ɲɛmaw fɛ
ka taa se u tɛgɛ dilen bɛ i ka dɔn k'a fɔ kulu minnu ma sanko bi o gɛlɛyaw bɛ se ka bɔ an sen na o baara dɔ bɔra ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na yaasa k'o pɛrɛtigɛ di an ma Hamadu Diko b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Fɛn fɛn bɛ se ka coronavirus bana a kɛlɛko ɲuman dɔgɔtɔrɔw fɛ mun bɛ se ka u ka baara nɔgɔya u bolo o projet de nin fɛn ye ka aw b'a ye mɔgɔw bɛ gel don mais sani gel ka don baaraw de bɛ kɛ aw b'a ye a bɛ fɔ mɔgɔw ye k'u tɛgɛ ko donc projet in kɔnɔ u bɛ mɔgɔw kalan tɛgɛ kan ka ko cogoya min na tɛgɛ kan ka ko waati jumɛn ka mɔgɔw wele u ka na mesure minnu kan ka kɛ coronavirus ka tanga mesure minnu kan ka kɛ donc projet kɔnɔ u bɛ dɔgɔtɔrɔw former ka baarakɛminɛnw d'u ma ka u ladege u bɛ se ka jama lasama ka na k'u yɛrɛ lakana cogoya min na donc nin baara ninnu de bɛ kɛ projet in kɔnɔ projet in ɲɛsinnen bɛ d'abord dɔgɔtɔrɔw ma parce que dɔgɔtɔrɔw de bɛ banabagatɔw kunbɛn olu de b'u furakɛ donc ni banabagatɔ nan'i fɛ il faut k'i yɛrɛ tanga ka sɔrɔ ka banabagatɔ kisi ni m'i yɛrɛ tanga dɔrɔn bana min bɛ na i bɛ se ka bana sɔrɔ ou bien i bɛ se ka bana wɛrɛ sɔrɔ donc pour que o kana s'i ma il faut k'i ka labɛn dɔw sabati pour que k'i yɛrɛ kisi ensuite banabagatɔ min b'i na i fɛ yen il faut que i ka tɔbɔtɔ cogoya dɔ la pour que ale fana bana min b'a kan i ka a kisi o bana ma et puis k'a kisi fana bana wɛrɛ mun bɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la o kana sɔrɔ. An b'a lɔn k'a fɔ Hamadu Diko ni tun y'ale ka y'a fɔra cogo min na min ye ka dɔn ka fɔ bana ye Ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma fɛɛrɛ minnu tigɛlen bɛ sen kan Ala k'u fɛɛrɛw ka fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min n'a bɛ bana in ka kun bɔ an ka jamana kan n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ des enfants ko yɔrɔ kura dɔ e ka dɔn olu y'o sɔrɔ o yɔrɔ kura tɛ dɔ yɛrɛ ye dɛ hali bi denmisɛnninkanw ka se k'u tɔgɔtɔ u kan ka fɛɛrɛ minnu kɛ hali bi u ka siniɲɛsigi baaraw kama ka se k'o sigi sen kan jamana ka hakilila sigilen dɔw sen kan yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma min ye Siyaka Magasa ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛ se ka min fɔ fɔlɔ o ye k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye Sidi des enfants ye o ye ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ka cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye fɔlɔ min sigira sen kan wagati min na ni denmisɛnninw tɛ fɛn na ka se ka ɲɛnajɛ kɛ u ye ka se ka u walawala ka bɔ u yɛrɛ la kalan sira la dɔnniya sira la ani farikolo ɲɛnajɛ sira la o hukumu kɔnɔna na kɛnɛba dɔ bɛ yen an b'a fɔ min ma ko parc d'attraction o parc d'attraction kulonkɛfɛn ninnu bɛ o de kɔnɔna na nka o fana kɔnɔna na an ye guaba dɔ jɔ an filɛ o guaba de kɔnɔ o guaba de ye grand hangari donc ɲɛnajɛfɛnw de fana bɛ yan mobili fitininw denmisɛnninw bɛ don a kɔnɔ a bɛ yala yala n'u ye fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ munumunu ka yɛlɛ n'u ye sanfɛ avion tɛ avion ladege tɛ mais a bɛ fani kɔni ladege ni mɔgɔ ye o ni ɲɛnajɛfɛn caman donc an bɛ se k'a fɔ kɛnɛ don min nana fara kɛnɛ wɛrɛw kan minnu b'an bolo denmisɛnninw ɲɛnajɛli ani denmisɛnninw walawalali kama u ka wagati lafiyalenw na musaka ye 1,200,000 ani 27 ani dɔɔni a bɛɛ bɔra gouvernement de kun an b'a fɔ fɛn min na ko budget spécial d'investissement baara yɛrɛ daminɛna a bɛ san damadɔni bɔ nka ala y'a banni nɔgɔya ɲina. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Siyaka Magasa kan ye baara min filɛ n'i y'a sɔrɔ ni daba kuma la Ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ dɔnkɛrɛnnɛlen min bɛ diɲɛ seginnani kɔnɔ n'o ɲɛsinnen bɛ drone fɔcogo la i ka dɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ sanfɛ panfɛn min bɛ yen n'a avion nama don ale bɛ baara caman kɛ o min bɛ yen sɛnɛkɛlaw ni yɔrɔ b'a ko la o kɔfɛ kɛlɛkɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnena olu bɛɛ lajɛlen ka nin yɔrɔ b'a la o tɔgɔla dɔw bɛ ɲɛnamaya diɲɛ seginnani kɔnɔ na mɛ kalo sibiri fɔlɔ Mali senkun da la nka Mali ye ɲinɛnda in ka laada sigi o sen fɛ min ye Musa Jara ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Nafa min bɛ drone na a ka ca kosɛbɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye drone a bɛ se ka foro ka analyser k'a dɔn nin waati in na nin foro masina in engrais hakɛ jumɛn bɛ se ka k'a la bana dɔw fana bɛ yen nɔ mun b'an ka danfɛnw sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ ɲangata ye u ma ayiwa ka se ka olu sugu dɔn kabini u ma kɔ waati min na walasa fɛn min ye sɛnɛ dɔ man ŋanaw olu fana ka se ka fura kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ɲɛfɔ a bɛ se k'o fana kɛ ni o bɔra yen i b'a ye k'a fɔ an ka jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen jiko gɛlɛya bɛ yen bi n'i taara Sahel jamana kan o jiko gɛlɛya bɛ yen souvent n'i bɛ kɔlɔn sen i b'a sɔrɔ kɔlɔn min don samiya fɛ ji b'a kɔnɔ nka tilema fɛ a bɛ ja nka drone ale bɛ se ka jateminɛ kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ k'a dɔn nin yɔrɔ masina in na ji n'a sɔrɔla samiya fɛ a bɛ caya nka tilema fɛ a ti ja a bɛ dɔgɔya nka a ti ja fana ni o bɔra yen i b'a ye k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ jamana dɔw bɛ yen bi olu bɛ drone de utiliser walasa ka se ka taa furaw di n'i y'an ka jamana in ta k'a la i b'a ye k'a fɔ ni samiya donna an ka dugu dɔw bɛ yen u lasɔrɔli ma nɔgɔ drone bɛ se par exemple ka kɛ misali la moyen walasa ka se ka olu lasɔrɔ ka taga furaw di walima ka joliw di ni o bɔra yen nɔ fɛn min ye jamana lakanani o hukumu kɔnɔna la a bɛ se ka an ka kɛlɛkɛdenw olu dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka renseignement sɔrɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Musa Jara ye a fɔra cogo min na kɛnɛ min sigira a kɛnɛ Mali ka ɲɛta ye fɛn min kɔnɔna na yarabi Ala ka nin kɛnɛ ka nin ka sigi fɔlɔ Ala kana nin ka laban ye an ka ɲɛta ni k'o sabati n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ bi bi na k'a dɔn k'a fɔ i ka hakɛ
ko laɲini o ni kɛli ka kan maa wɛrɛ kɛ hakɛ ka tila k'i janto fana na o bɛ sigi ja kosɛbɛ min ka dɔn k'a fɔ kɔlɔsilikɛbaw n'o ye gardien ye yɔrɔ caman na bi u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ne ɲini ka u si kɛnɛ de tigɛ ka bɔ yen o kɔfɛ n'i ye gardien yɛrɛ lajɛ baara min bɛ yen n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ k'a kɛ i ni i ka dɔn de bɛ gɛlɛya yɛrɛ dakun kan ka tila k'a ye ko tɔrɔmɔɲɔ sara ɲɛnɛma t'u ye wa sarani min fana bɛ fɔ ko dɔw kɔni olu taara ka sɔrɔ denbayatigiw cɛkɔrɔbaw kɛrɛnkɛrɛnnen atitebugu joyila ta kalo 14 ko de kun kɛra u ma sara o la o kɔfɛ ko i ka dɔn ko kalo 4 nana di wa min yɛrɛ kun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye sara ye ni bɛnkan m'o ka dɔ bɔra o la ka kalo 4 di o la ka tɔ 10 to yen wa o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛya y'u ka bi hali kunna sini ka dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ kɛra maa dɔw fɛ k'a fɔ k'u bɛ don u kan yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma min ye Mamadu Gindo ye ale ye ka dɔn k'a fɔ gardien ye joyila atitebugu la ale ye ɲɛfɔli k'an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadu Gindo Nematulayi ne bɛ atitebugu gardi la an kalo 14 u ye wari min d'a ma ye kalo 4 wari mais o fana dafalen ma d'a ma o ye fɛn ye min n'a cɛ ka jugu dutigi a bɛ baara la ka wari cɔmɔri ka d'a ma ni fɛn min mɛnna a ka sɔrɔ a fɛn min bɛna di a gilinnen ka di a tigi ma a k'a dusu suma k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye u k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ baara de la yan nɔ an ye denbatigiw de fɛ an ye fantanw de ni i kɔfilɛ fantan na a hakɛ ma nɔgɔ dɛ anw tɛ se nka ala bɛ se kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ k'a fɔ k'a d'a kan u k'a kɔfilɛ an na se tigi ye ala de anw kɔni tɛ se foyi la an b'an ka hakɛ de nɔfɛ fana u k'a d'an ma pour que an nimisi ka wasa. Aw tun ye wulikajɔba kɛ kɔsa in na k'a ka saraw ma di o kɔfɛ e ko u ye dɔɔnin di u ye dɔ di cogo di. u ye dɔ min di u ye kalo 4 wari d'a ma mais kalo 4 wari min dira a bɛ n'a fɔ u ye kalo 4 waa 1 waa 4 tigɛ an mɔgɔ 2 bɛɛ ka wari la cɛ y'a yira an na k'a fɔ n'o ye Ibrahim Kɔnɛ a ko mɔgɔ min b'ale bolo baara la a bɛ mɔgɔ 50 bɔ ko ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma wari d'ale ma koyi ale yɛrɛ de ye nin wari ɲini cogo wɛrɛ la k'a d'a ma an bɛ ale de dɔn ɲɛmɔgɔ y'a di o m'a di o an t'o dɔn an bɛ min dɔn ye ale de halisa a k'a lajɛ a k'i jija an ka hakɛ kana to a la an bɛ kungo kɔnɔna de la hali sura ne ni mɔgɔ dɔw kɛra ɲɔgɔn na a ma nɔgɔya ne bolo donc u k'a lajɛ k'a fɔ anw ni u bɛɛ ye kelen an bɛ adamadenw de mɔgɔ kana mɔgɔ ɲɔgɔn tɔɲɔ o se b'i ye an b'a kɛ sufɛ k'a kɛ tile fɛ o puis yɔrɔ in dibi de don atitebugu kɔrɔlen kuran bɛ yen mais kuran ninnu kuran t'a si kɔnɔ n'i ye mankan bɔ fo i ka wuli ka taama ka fɛn lajɛ fɛn sinɛ min de don n'i faratila i b'i jogi wari tɛ k'a sɔrɔ a bɛ fɔ de k'e bɛ baara la e dun bɛ baara la tiɲɛ a gɛlɛyaba de b'a la ka bɔ i ka denbaya kɔrɔ ka na baara la o wari tɛ k'a sɔrɔ i ka tila ka taa i ni di maalankolon dɔ ma o k'i jogi o fana furakɛli wari tɛ sɔrɔ o ma nɔgɔ anw dun bɛ yɔrɔ min yɔrɔ in ye dan de filɛ hali sɔrɔ ni dɔ kɛra ɲɔgɔn na ala dɔrɔn de b'a dɔn n ye n ka besi de ta k'a wuli a tigi ye sɛnɛkɛ ta o ye fɛn min ye n'a sɔrɔ maramafɛn wɛrɛ b'a tigi bolo min ni ne ta kelen ye ne ma jogiya ou bien n'a ye n fa mun b'a la an bɛ taabolo min na nin kunnamadiya an tɛna dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko an ka wari b'u la yɛrɛ o ye fɛn ye min ni a cɛ ka jugu u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara la yan anw ta de b'u la u ta t'an na bɛɛ b'a dɔn gardien ye fɛn min ye ni an ka farafinna yɛrɛ tɛ gardien ni tubabu yɛrɛ de don gardien ye fɛn min ye a ka gɛlɛn kojugu i b'i ni de fili de donc n'i ni fili fɛn min kama o fana tɛ sɔrɔ o kɔni o ka gɛlɛn sa dɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni tigi bɛɛ ka kan mais olu b'u ka denbaya la toujours su ani tile b'u ka denbaya la anw dun bɛ bɔ an ka denbaya kɔnɔ su kuru tile kuru k'a fɔ ko o wari tɛ sɔrɔ tiɲɛna o ka gɛlɛn an ma o k'a lajɛ. an balodan k'a fɔ Mamadu ni tuyale kan ye a fɔra cogo min na mɛ ni sokɔnɔfɛn tɛ min ye wa nin dɔw bɛ dɔ la i k'a dɔn n'u ye nin kunnafoniw di a dabɔkun tɛ dɔ yɛrɛ ye dɛ maa minnu bɛ n'u bɛ baara kɛ olu bolo u ka se k'a dɔn k'u mago b'u ka tɔrɔmɔ na o dɔ bɛ dɔ la u bɛ tila ka bagaw ma ka tila k'u gɛn k'u ye kunnafoniw di a caman bɛ ten e ka to i dama i joli ka min i kana kuma nka an bɛ fɛn min fɔ u k'a lajɛ maaw ka hakɛ u bɛ se ka tɔgɔtɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'u hakililaw sabati n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ sunkalo n'ale tɛmɛna dɔw bɛ tile 6 kɛ ko k'a bilasira o baara min n'a bɛ kɛ min ka dɔn k'a fɔ Sheikh Amalaw so nin baara min bɛ yen n'a bɛ kɛ a nafa ye mun de ye an ka lamɛn. ni sunkalo tɛmɛna Allahu subhanahu wa ta'ala ka kira bɛ ladilikan dɔw di an ma a ka kumakan sanumanw kɔnɔ k'a fɔ ni sunkalo tɛmɛna a ye tile 6 sun barisabula ni maa min ye tile 6 sun sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ a b'i n'a fɔ a tigilamɔgɔ ye san bɛɛ de sun ni hadisa min filɛ nin ye an bɛ faamuyali caman sɔrɔ a la a fɔlɔ ye mun ye k'a fɔ tile 6 sun wajibi tɛ n'an ko wajibi jagoya tɛ i n'a fɔ sunkalo tile 30 sun ye jagoya ye cogo jagoya tɛ a ɲininen don donc dɔnnibagaw y'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ min ye ni tile 30 sun n'o ye sunkalo tile 30 ye o kɔfɛ ka tile 6 tugu a la n'o ye shawwal kalo ye o tigilamɔgɔ b'i komi a ye san bɛɛ sun k'o kɔrɔ ye k'a fɔ silamɛya kɔnɔ ni adamaden ye baara ɲuman kɛ ala ka fusamantiya a n'a ka ayiwa fonisereya kama
abo baara ɲuman ninnu a b'olu jate k'o kɛ baara ɲuman 10 ye baara ɲuman 1 ala fɛ o ye baara ɲuman 10 ye to a bɛ komi ni mɔgɔ min ye sunkalo tile 30 sun a bɛ n'a fɔ i ye kalo 10 de sun o tuma n'i ye tile 6 sun tile 6 bɛ i n'a fɔ tile 60 donc tile 60 ye kalo 2 n'i ye kalo 2 fara kalo 10 kan o ye kalo 12 ye donc a bɛ i n'a fɔ a tigilamɔgɔ ye kalo 12 de sun a bɛ i n'a fɔ a ye san bɛɛ sun donc Alahu Taala b'o baraji de d'a ma ni sunkalo tɛmɛna tile 6 sun in Alakira sallallahu alaihi wasallam ka kuma kɔnɔ a y'a fɔ k'a gun sun kalo de la donc o de kama hali dɔnnibagaw b'a fɔ k'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a y'a sɔrɔ la ni sunkalo juru b'a la a bɛ ŋaniya a tigilamɔgɔ ŋaniya na k'a fɔ a ka tile 6 in sun ko a tigilamɔgɔ bɛ tile 6 in sunni jɔ fɔlɔ juru min b'a kan na a b'o de sara fɔlɔ o la mais dɔnnibaga wɛrɛw ko k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ a fɔra tile 6 ka sun puisque tile 6 sun gunnen don sunkalo makɔnɔ kalo de la mais sunkalo juru sara o bɛ sunbaga bolo fo ka taa se san wɛrɛ sunkalo ma donc o kama a bɛ se ka tile 6 fɔlɔ sun o kɔ san kɔnɔ n'a seko kɛra wagati min a b'a ka juru sara a condition sunkalo kura kana don k'a sɔrɔ juru in b'a a kan na an ye hakilina sabanan min fɔ o ye mun ye k'a fɔ mɔgɔ silamɛya kɔnɔ n'i ka ŋaniya i bɛ se ka wa baara 2 kɛ baara 1 kɛ cogo la ka baraji 2 sɔrɔ a la i bɛ ŋaniya siri juru min bɛ ne la sunkalo kɔnɔ n b'o juru in sara en même temps i bɛ ŋaniya siri o juru in saratɔ n bɛ n ka sunkalo makɔnɔ fana sun kɛ o saratɔ donc i bɛ bato 2 kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a 2 sara bɛɛ baraji sɔrɔ donc ni hakilaw fɔra diinɛ dɔnnibagabaw fɛ k'a fɔ nin fɔra nin fɔra nin fɔra o kɔrɔ ye k'a fɔ diversité de choix de bɛ yen o kɔrɔ ye bɛɛ bɛ se k'i sago ta min ka nɔgɔ i ma min y'i ka tagabolo i b'o ta i bɛ baara kɛ n'a ye i bɛ ala sɔrɔ ni a ye quoi. an b'a lɔrɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na Sheikh So fɛ yarabi ala kalo min n'an bɔle 2 kɔnɔ yarabi ala kalo in ala ka baraji a dafali k'a di an ma n'an bɔra ye o Baningo marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya na wulikajɔba dɔ bɛ kɛ san o san n'o ye karamɔgɔ Burulayi Jakite ale bɛ wulikajɔ kɛ ka bɔ mɔkɛ k'i kunda yɔrɔ min kan i ka dɔn o ye kɔnina ye o taama in sen fɛ ka taa u bɛ dugawudon kɛ jamana ye ka wulikajɔ kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen ka se k'a bɛɛ lajɛlen ka dugawuba ye a taama in a bɛna kɛ cogo min na a ye ɲɛfɔli k'a la an ka Burulayi yɛrɛ lamɛn. Ablaye ne de ye Burulayi Jakite ka bɔ mɔkɛ dɔw k'a ma ko Seko Burulayi. I ye Seko ye sira jumɛn kan? Ne ye Seko ye sira min kan ne fa de taara kalan kɛ Kɔnna Kɔnnakaw ye jala jamu ka kɛ Seko ye. Ala ka hinɛ ne fa la o boyira ne kɔrɔkɛ de sigira n'o Musa ye o fana boyila ne fana sigira ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne sigiyɔrɔ de ye Baningo ye mɔkɛ mais an ye kalan kɛ Kɔnna an bɛ taa kaba barika ɲini la Kɔnna Bɛlɛkɔ kɔfɛ an ye a labɛn an b'a fɛ ka taa ne y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Baningo ani Baningo kɔka bɛɛ ka bɔ an ka taa Kɔnna taa na. I ko Kɔnna ye yɔrɔ jumɛn? Kɔnna ye yɔrɔ min ye i bɛ ba tigɛ n'i ye ba tigɛ i bɛ taa wɔ i bɛ sɔrɔ ka taa Bɛlɛkɔ n'i bɔra Bɛlɛkɔ i bɛ taa Korodugu n'i bɔra Korodugu i bɛ taa Kɔnna ale bɛ Kucala de fɛ Kucala min bɛ Bɛlɛkɔ mara la. Munna a bɛ bɔ yan ka taa Kɔnna? An bɛ bɔ yan ka taa Kɔnna ka taa dubaw ɲini n'an sera Kɔnna an bɛ wajuliw kɛ an bɛ dubawdenw kɛ an bɛ karamɔgɔ de barika ɲini karamɔgɔ fana bɛ dubaw kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ ka dubaw fɛn ji mɔ. A daminɛna a bɛ se waati joli ma? Ablaye a siɲɛ ka ca dɛ ne fa y'a ta kɛ ne kɔrɔkɛ sigira o fana y'a ta kɛ ala ka hinɛ o la o fatura a sera ne yɛrɛ de ma an bɛ dubawdenw kɛ wa bɛɛ b'a nafa sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara karamɔgɔ ka ala deli a bɛ minɛ bɛɛ ma. A deli ka fɛn dɔw k'a la n'a bɛ se k'o fɔ an ɲɛna n'olu ye nafa sɔrɔ siradaw ye ka ɲɛsin aw yɛrɛ ni jamana ma wa? O ka ca yɛrɛ fɔtow ba n'an sera ye u bɛ sɛmɛɲɛfɛ dubaw kɛ mɔgɔw ɲɛ mɔgɔw bɛ sɛmɛɲɛfɛ sɔrɔ kosɛbɛ a nafa sɔrɔ de ka ca bɛɛ n'i ta kun don i n'i taara hami o hami la n'u kɔni ye dugawu k'i ɲɔgɔn kan a y'i sigi o kɛcogo ye a labɛnlen don fo ka taa dɔn ka a labɛnlen don Baningo a n'a kɔka bɛɛ lajɛlen pɛrɛlen don ni a ye taama in bɛ daminɛ bi ntɛnɛn an bɛ taa tile don Wulubugu an bɛ seli fana seli ka bɔ yen ka wa si kulomajɔ n'an sira kulomajɔ an bɛ bɔ yen an bɛ taa tile don Nsimugu tarata an bɛ bɔ yen tarata wulada fɛ ka taa si wɔ an bɛ taa araba tile don Korodugu n'an ye araba tile don Korodugu an b'an kun da Kɔnna kan an bɛ araba cɔ kɛ ka alamisa kɛ ka juma kɛ ka sibiri kɛ ka kɛri kɛ ntɛnɛn an bɛ bɔ yen araba seli fana waati fɛ mɔgɔw b'an fɛn mɔkɛ o y'an segilen baarakuru bɛ kun jɛ araba mɔkɛ ne bɛ wele da Baningo ka cɛla muso ye Baningo bɛɛ ka taa bɛɛ b'a nafa sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara i b'i ka nafa sɔrɔ
parce que sa mina ni ko mate akacha noy na fam mala akabode sango sa nda sama ka sa chote anyira bi go se mino nyi ote jama haga mi haga tola mo do mi raba ni elke nyina ko ali beta o mo kacha anyira do nyina nda jama kacha sa beta na andira ko na ma fo karamo nyina amena do kelengele ke jamana ka na ba gele mino ala bi ka no ya tugo mino parce que jamana bi yoram na bi gele ali do nga anwa ya ba de ala berekaro jamana abi no ya amana be do ni jamana nyi jamana bisa ka noga tugo mino ani mu wa olu mako bisa ka nya tugo mino ala sako isa ko ablay karamo burulay ni tsale kay afora tugo mino ambe dugo ke kubi dugo domba ke jamana ikene inkan anga mali basigi nyina zay ngono na ku keleme ka dugo balla be on kama ala ka ketugo nyuma irana bara mi dabne binde na ere ka tanike segu noya ka ke jamana ka basigi sababu ye namboray amta jamana ko kanana dambele mumbe bolo an karamɔgɔ an taga Kongo jamana kan ani waati na ko tajuko gɛlɛya k'ale bɛ ka wara kosɛbɛ Kongo jamana kɔnɔ ni waati na o kɛra sababu ye ko Kongo jamanadenw k'u wuli lisansi ko ɲini na ale ni gazuwali ni waati na ko bolomafɛntigi caman ka bolomafɛn jɔlen don ni dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna la u ka conseil des ministres kɛnɛ ka jamana marabagaw y'a da yira jamana ɲɛmaa la n'an bɔra an taga Nigeria jamana kan binganiya wale k'ale bɛ ka sinsin kosɛbɛ Nigeria dugumisɛnnin 3 kɔnɔna la kɛra sababu ye maa 48 ɲɔgɔn k'olu bɔnɛna o nin na waleya in kɛra cɛ marfatigi kulu dɔw fɛ juma don mɛ kalo tile 6 n'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan a jirala k'a fɔ ko kasoladen maa 1 ɲɔgɔn bɔnɛna nin na maa 60 ɲɔgɔn ko olu labilala k'a sɔrɔla binganiya wale dɔ senfɛ min kɛra ka taga sɛgɛrɛ Burkina Faso kasobonba n'an bɔra an taga Sini jamana kan ni y'a dɔgɔkun damadɔ ye ko coronavirus bana k'ale bi ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ Sini jamana kɔnɔna la kɛnɛkɛnɛna Sini dugu min bɛ wele ko sɛgɛn ni waati na ko fɛɛrɛw bɛ sen na kabiri waati jan jamana marabagaw fɛ nka jirala ko ni dɔgɔkun damadɔ in kɔnɔ ko maa 50 ɲɔgɔnna ko coronavirus bana yera olu de la an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni k'olu dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya diɲɛ bɛɛ lajɛlen an ka jamanaw ala k'o sabati tajigo gɛlɛya min bɛ yen a kun bɛ an yɛrɛ kan yan ka sɔrɔ ka gɛlɛyaw y'a sababu ye ala k'an sen bɔ gɛlɛya ninnu k'u kun sen bɔ an ka jamana ka basigi lafiya kɔnɔna na